Aiko, Shokali Maida, Imafosu. Sajoli, Ihibi Malima. Sajoli, Kidusuni Malima. Sajoli, Kidusuni Jamalaima. Neni Ijubuka, Lagosi Jubuka, Kokuma Jubuka, Java Java Sema, Ipa Ipo. Asawasaga, Abifado Bisuri Bakona Fie. Salo alaye tiba kulukuru bi alaye tiba kamala sadigi fu bi barikada ka gouvernement beri ki ka ministre be fu folo ka barikada ne fani digi kolonel Asimu Goita kana gouverneur nyuma fu kapuri ne baba kati Fatima Tazana general ni sona kasira ni sulima bifeka doni for fajena ay ministre sabadia ministre president no me kuma kan do be mono kono ma do bifeka jigi kan die to godani ba ni ne die to godani na jamana ko na fike fadi sabu magari ni sona kuma jigi ni sona jamana jigi ni sona kenya jigi ni sona lakana jigi ni sona shageli jigi ni sona saperi jigi ni sona ni barika di ka premier ministre ala mi chimali ma kalale ala bi chimali ma domi ni tunte chewoche kumichia wakati na betu mi boli kofe hijo kulele Asimu kofe kuna sare bisa na bana na ibi bana na kungolo ya dimi na toro la ibi toro ni jamana mapogolo la keti lafia kulele Asimu ti lafia kauni bi malima wala saka mali yiriwa malla ko sugu be tara ka bi ni president ni yobati amasonga mo ko Shokel Afipa Niche Saraka Jugu Chama Mbora Afipa Niche Tabali Chama Gera Afipa Niche Ika Karira Tia Mika Posa Boya Anika Jamana Kalu Odigo Sakalo Tanifla Ale Duguje Kotana Alabi Kukura Deka Meiba Munyuki Fasu ni pasara walai ini bepa tiriti pala matiri pai kono fonyogo timala ijenyo ipai yala nyogo timogola ikolo babo kele ya sumala ibi pai logo ya sumala ibi pai kalo kono to sumogo wale agaju kalo kono to fono chukaju woro muso tani torobe Maliou Shokali kele tissé afaye Maliou Asimu kele tissé akele tissé de Maliou gouvernement kele tissé akele tissé Maliou ministre kele tissé Fokila na fakia Maliou dije so maya de bitaki segera Follow Kile, now for a Kia Maria Bede, move to be Nuera, follow Kile, Maria Bill to be sitting up for Baga, who don't have your own with a Fuleka Fasola. I want to know. Tony need to keep the Sudi, Kaparakenichi, Kaparakeni Sebe, Faso Bambola, and for my young Nakaka, Aladdin Colonel Asimu with the Lagajo. I am so careless.
Ni ye fɛn o fɛn fɔ yan o b'a sɔrɔ ne b'a fa ye an bɛ bɛn kan donc an y'aw ye yan a y'an bonya kosɛbɛ chef de village ni ce e ye baara min kɛ ministre de l'enseignement supérieur n'a ka étudiant n'a ka professeur hali africain minnu bɛ étudiant kɛ yan u tora yan vacances la i ye ka fɔ muso ye n ko muso ye an mamuso ye an ba comment on dit la mère, c'est pas nous. En bas, en muso, en demuso. Donc, ni tchewo tchei, ko roi doa, ko président doa, ou mogo sabala, ou ya fitin lama, kasoro fuitala. Hali ni kera mabaye ubiye to fentilao. Donc, ni masira nunui, besira jonde. En tout cas, ne connaît besira muzoe. Mais, sira nyimande do, ibu bonya. Parce que ni cɛ ye min ye fɛn a kɛ fɛn ye diɲɛ kɔnɔ i b'a sɔrɔ musoba dɔ b'a kɛrɛfɛ a kɔfɛ a tɛ kuma mais ale bɛ baara kɛ u y'u fo i ye n ka artisiw donzo ani minnu ye dɔnkili kɛ yan ani minnu bɔra balafasike université la an bɛ kuma min fɔ u y'a yira n na miniti dama u y'a fɔ bamanankan na bɛɛ y'a faamu an ma se juguruba ka sɛbɛn o minnu kan ka fɛn organisé n ko eaux et forêts a y'a dɔn waati dɔ kɛra Mali la bɛɛ tun b'a fɔ ko eaux et forêts tɛ foyi u tun b'a fɛ k'a latunu yɛrɛ sisan eaux et forêts seginna ka na avec force u bɛ les forces armées de sécurité n'u ye bandi ye kungo kɔnɔ i bɛ kan ka fɛn tigɛ u bɛ tugu n'u fɛ donc u ni di o tout le Mali. C'est pourquoi je les appelle les forces armées de sécurité. Pour les n'anga fini tu bouge. Ni ya ye ambe meeting la bi. Ani sojela amba tegerefo. C'est quand la kala lendo de. Ni tara Mali yoro dola. Mo c'est que hali te domine sur jango ka fo kubena fenk. No kera ala de yake mais sababu ye aboranga fini tu bula. Donc on dit que man bufo wali nyando. Betila ka fu yo ko mone bodde ye mone de bo anawo. Parce que jamana kuntambolo yo jamana segama ku fo ku wali nyamando ni so jara ke oze foro nyemogo général muso de do e cedo ko kabena anye do ala ko parce muso do ko hey e ki jo foro ni hasimi ko tani shogal mega te fangala domina ibana ala je ni memo wer soro ni to sisa pour ti kase ama ibe te me an shukao parce que abe bara mina amba don amba koloshi dongodo. Donc je salue les agents des eaux et forêts. Je salue tout le monde. Ani gelia mini be mal la abu do dongodo vidéo la net se bubeka abu la me. Ayes kuma ine minfo. Dugutigi ani mi de l'enseignement supérieur ani étudiant. Am bena bosquet misigi ka fo bosquet AES. Aya dija. Ni AES nyamo na malaya. Akira président akira premier ministre. Anga se kana na ka laji ka ya e ko malion chesir lendo be ay suko akona négliger fu ka befo ka be wali mando ka fo minum ba fe ka bi ankan ku kantoy ni mi mantoy ala kama abentoy fe wara kama parce que ay jamana mi ma si tu sais ki nyedo melaw ala barkala anga soldat su banaw antesi ko tuni donc nko awma ay do aw kange anka ala ka jamana intani anga jamana bara jamana ka tanye dron président beto ka fo beki jo yoro don zon ba jo yoro fa iya sisa artiste bu jo yoro fa ministre ba gorba halila no ka premier ministre ka kuma ka cha do ba fe do sigile do ka montre laje ko premier ministre na ka kuma ka cha vraiment ka kuma ibanga ya soro kata mais ne kuma info parce que mbado dota lameo mais dobe mimba intéressé à bo lameo bonne ba fe beka famu parce que fin dobe ne u fo yoro chamala mais malien dobe minum lame minum mameo odi kama besigo kan
anga jamana anga soldats minnu be kɛlɛ la bi nko bɛ se ka bataille min do perdu mais kɛlɛ in Mali finitigiw b'a gagner forcément parce que ka kɛlɛ c'est juste ala de bena kɛ u bɛ gagner ntila k'a fɔ maliyɛnw ye kɔrɔnfɛ in maliyɛn dɔ bɛ yen ne m'a fɔ ko nalima dɔ don u tɛ histoire dɔn u b'a fɔ ko an ka kɔrɔnfɛ in t'u ma ale t'a dɔn yanni san 50 san 100 maliyɛnw bɛna caya a y'a dɔn indépendance la an kun ye 4 millions de millions 4 bi millions 22 yanni san 50 san 100 an bɛna kɛ peut-être millions 100 millions 2 dugukolo tɛna bɛɛ bɔ tubabu ninnu kun bɛ kɛlɛ kɛ ka ɲɔgɔn faga u b'a fɔ min ma ko espace vital ka yɔrɔ sɔrɔ u bɛ taa u ka dayirimɛ yɔrɔ min na mais a bɛ n bolo ka ban donc ni mɔgɔ dɔ wulila sisan k'a fɔ ko an ka kɔrɔnfɛ in to se k'a ta ɲɛdɔn donc a y'a jija kɔrɔnfɛ in ani Mali tile bi a bɛɛ kelen mais bɛɛ k'a kɛ kɔrɔnfɛ minnu bɛ yen kɔrɔnfɛ u ka santi u yɛrɛ ye k'olu yɛrɛ ye maliyɛn ye k'u t'i négliger parce que nafoloba min bɛ Mali la kɛlɛ min bɛ Mali la i tɛ nzawatɛn o i terrorisiw o bɛɛ même bi do an ɲɛ kan lunette en bois lunette dɔ bɛ yen u b'a fɛ ni yiri de k'a bila an ɲɛ kan pour que an kana foyi ye n'o tɛ kɛlɛ min bɛ yan min b'a ju kɔrɔ bɛɛ b'a fɛ ka kɔrɔnfɛ in minɛ parce que nafolo de bɛ yen ji bɛ yen pétrole bɛ yen sanu bɛ yen ani fɛn wɛrɛ yanni san dama dama ji gansan a bɛna kɛ comme pétrole ye donc bɛɛ maliyɛnw k'a dɔn an ka fara ɲɔgɔn kan i kɛra ma jɛma o ma métis o i kɛra ma finma o an bɛɛ ye kelen an k'an tɛgɛ jɛma an ka jamana minɛ ni mɔgɔ min nana k'a b'an ka jamana minɛ la an b'an ka finitigi jɔ u b'a bunte ka bɔ an ka jamana mais an k'an ka jamana jɔ parce que ni jamana ma jɔ mɔgɔw ka dumuni kɛ ka nafolo sɔrɔ ka dayirimɛ sɔrɔ soldats kelen tɛ se a bɛɛ la u bɛ se ka jugu bunte waati dɔ la mais pour que jamana ka ɲɛ jamanadenw k'u ka jamana fɛ fo ɲɛmɔgɔw ka tile u ka baara kɛ bɛɛ ɲɛ ni min bɛ ɲɛmɔgɔya la n'a y'an tile jamanadenw bɛ tugu u b'a fɔ ko kami b'a ɲɛmɔgɔ de lajɛ donc min minnu bɛ ɲɛmɔgɔya la n'an ka soldats y'u bunte ka bɔ an ka jamana la o ye baara 20% mais les 80% là u bɛ maliyɛn de bolo parce que u b'a fɔ ko construire la paix in ka jɔ a ka gɛlɛn ni kɛlɛ ye kɛlɛ in b'a kɛ ka ban mais la paix in ka jɔ c'est tout le temps donc u b'a fɔ ko de f'aw ye a ye dugawu kɛ an ka département de l'environnement notre ministre tous les membres du gouvernement a ye dugawu kɛ président ye ala k'an bila sira ɲuman kan ala ka Mali kɛ dugawu den dugawu jamana ye an tɛ maa si tɔɲɔ mais min y'an tɔɲɔ ala ka jɔ ani ale cɛ ka hakili jugu segin a ma n'o tɛ an tɛ maa si tɔɲɔ n tun b'a fɛ k'o kuma baw f'u ye k'an ka maliyɛnw bɛɛ fo aw nana ye a diyara ye kosɛbɛ an y'a kɛ aw y'aw sigi k'a mɛn kan kɔnɔ i ye yafa ɲini aw fɛ parce que an tun bɛ cérémonie wɛrɛ la hakili to b'a la sadi ala ma